lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. Kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama, a suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ, i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la, teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya, tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye. I b'i ka code promo kɛ Ferko ye, o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili. Tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la, a y'a siffler a ka galon bɔ an da. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do. O de la sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan. Wa aka nɔgɔ ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la, ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛbɔw yɛrɛ la, a ka chiffre sisan ni sama mɔnɛ application télécharger ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Agence Dunia Travel Service ako abibo nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye, a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka koto mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la.
dumuni laki ka sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. An filɛbagaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye kari ye tubabukalo ale tile 14 ye bi ye n'o ye septembre kalo ye san 2025 an bɛ ale kɔnɔ bi an bɛna baabu daminɛ ni armée ale ka kibaruyaw ye Segu ani Kayi ka taa se an ka jamana kɔrɔnfɛyanfan ma wulikajɔ minnu bɛ nin waati in na an n'an da don o la polisilakaw olu ka ɲɛma n'o ye Tapa Jalo ye nin waati in na Kayikaw fɛ yen wulikajɔ belebeleba min kɛra Wolomasiri tabaw fɛ ale n'a ka cɛdenw u seginna o baara in kɔnɔna na an na dɔ fɔ o fana na Falaye kɔkan kibaruyaw o b'an lase États-Unis ale ni Irisi ni Ukraine ka ko min bɛ sen na an na dɔ fɔ o la Algérie kaw k'olu ye premier ministre kura sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ la an ka denmisɛnninw cɛmanninw olu kɔni sera ka zira sɔrɔ nka musomanninw olu ma foyi sɔrɔ Falaye e ko ko Egypte yɛrɛ ma musow ta Egypte ye se sɔrɔ voisin kan voisin de m'an dasi yan kunu Egypte ye se sɔrɔ olu kan an na kɔkan kibaruyaw kɛ ka a ko tɔ dafa yaasa maaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ nin ko ninnu bɛɛ la cogo min na e bɛ yan i Keyita ani ne yɛrɛ sɔni sisan an b'a walawala maaw k'a faamu. Falaye e b'a dɔn ko an ka Mali waatilama in a ko bɛ mɔgɔ layɛlɛ kuwa fɛn damadɔw bɛ yen fo mɔgɔw k'olu faamuya fɔlɔ hakili la k'a fɔ mɔgɔ caman yɛrɛ y'a faamu sisan hakilinaw bɛ ka na maaw bɛ ka kow faamu sege Falaye ne kɔni m'a faamu dɛ mɔgɔ i faso ko jugu bɛ ka kɛ o la e bɛ se ka nisɔndiya n'o ye cogo di n bɛ se ka fɛn bɛɛ faamu
transition ye nin point jɔ ne tun bolo a kun kan ka jɔ tan ne tɛ sɔn nin ma transition ye nin kɛ tan nin kun man ka kɛ tan nin donna tan nin bɔra tan o bɛ se ka faamu mɛ i ka jamana yɛrɛ e bɛ ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ mun yɛrɛ de kama sisan an bɛ tilen ka kuma min fɔ mɔgɔw ɲɛna o kelen de don hali bi kɔna ko in an yɛrɛ ye kibaruya laban mun sɔrɔ sisan sɔrɔdasiw b'u ka kan kɔnɔna na kɔna muguci kɔni cayara eliko nana nka fɛn wɛrɛw bɛ ka bɔ kɔna ko la fala ye i b'a fɔ ko anw ye kibaruya mun sɔrɔ ko o tɛ o ye nka bɛɛ lajɛlen bɛ fili ka da i kɔnɔna tiɲɛ kan nka faso ko o ni fosi tɛ kelen ye dɔw nisɔndiyalenba de don nin ko in fana na tuguni wulada in na nka an b'a ɲini an ka jamanadenw fɛ halisa u ka sabali jajugu ninnu carinin na parce que an yɛrɛ de bɛ k'an yɛrɛ ja tigɛ sisan ne bɛ k'o de faamuya terorisiw tɛ tuguni dɛ anw yɛrɛ de don parce que ja kelen kelen bɛ se maa ma ale ko fo ale k'a di maaw ma maaw bɛɛ k'a ye maa ma ka nimoro b'ale ko ale k'a di o bɛɛ ma caman ye ja ninnu ci fala ye n'i ye ala minnu yɛrɛ tɛ ja ko dɔn ten kosɛbɛ n'i y'a fili aw ka papifɛnma ninnu kɔnɔ i bɛ ja ninnu san ye i b'a kɛ waatiw ye i b'a dugu tɔgɔw ye ni aw bɛ k'o ci mɔgɔw ma k'o ye mali ye minnu bɛ kɛnɛ kan olu bɛ ka min fɔ aw tɛ ka o jate minɛ f'an k'a lajɛ wa ko in yɛrɛ la jugumanba yɛrɛ ye min ye minnu bɛ mali kɔnɔ yan kɔkanmɔgɔw de b'a ci olu ma olu de b'a sɔrɔ k'a cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ jateminɛ yɛrɛ non hakilisigi yɛrɛ t'a la tuguni jateminɛ tɛ a la mɔgɔ sugu o sugu mana ja sugu sinon minnu bɛ yen n'olu ye ko in faamu caman bɛ yen bi an k'olu fana fo yan olu ye ko in faamu olu t'u da don ni foyi la tuguni ni gouvernement ka papiyew ni gouvernement ka baara tɛ mun bɛ jamana basigili ni jamana lataga ɲɛfɛ sɔrɔdasiw bɛ baara min na bi fala ye a ka bon hakili ma da tɛ u ye suna tɛ u ye wulikajɔ belebele mɔgɔ mɔgɔ bɛ bamakɔ kɔnɔna na yan anw fanfɛ bolo kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la min bɛ ka kɛ bi est ce que wagati bɛ tɛmɛ miniti 10 miniti 30 n'i tɛ avion dɔ wuli k'a mɛn teliman fara nɔgɔman fara simaman kan a sugu bɛɛ bɛ ka pan ka wuli don o don ɛri o ɛri o baara bɛ ka taga kɛ ka mun kɛ an ka jamana ka se ka suma an ka jamanadenw ka se ka lafiya taa ni ka segin ka nɔgɔya an ka sirabaw kan wulikajɔ minnu bɛ sen na bamajɔlenw kɛlen ka t'u dogo yɔrɔ minnu na k'u t'olu da walo k'olu filenkolon ci k'u da kolon ci o waati kelen aw bɛ bɔ ni ja jatigintanw ye ja bɔyɔrɔntanw ja minnu yɛrɛ a t'u dɔw yɛrɛ dɔn a dɔw ye kabini boko haram ka wulikajɔ waati a dɔw ye depuis nizeriya kɛlɛba minnu bɛ sen na a dɔw ye laki cadi kɔnɔna ye kabini san 2015 san 2012 a ja caman ye o ye a bɛ t'o ta k'o ci k'o bila mɔgɔw kun dɔw yɛrɛ b'a ci ma olu yɛrɛ t'a dɔn min don yɛrɛ ko karisa y'a ci ma ko n bɛ fɛ k'i fana k'a la n'a sɔrɔ tiɲɛ don mɛ e bɛ se cogo di ka fɛn ye fɛn min yɛrɛ man ɲi fɔlɔ i tulo bɛ denmisɛnninw musow olu kulekanw na i tulo bɛ fɛnw na i ɲɛ bɛ mɔbiliw ni fɛnw jeninen na i bɛ se ka nisɔndiya cogo di k'o ci mɔgɔ ma bɛntɛrɛ ma armée y'a ko bɛɛ faamu sɔrɔdasi cɛ kɔni tɛ bi mali dugukolo kan min ka wulikajɔ bɛnnen don fɛn wɛrɛ ma ni nin jamana in basigili ni a lafiyali tɛ o hukumu kɔnɔna fala ye baro kɛlɛtigi n'a ka cɛw ka kɛ ni sajo kamara ka wulikajɔ n'a ka timinandiya ye u ye min faamu o ye olu ka taa n'u ka baara ye bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la o la k'a daminɛ dɔgɔkun in kɔnɔna na fo kana se an sigiyɔrɔ in ma pankuru kɔni bɛ munumunu salo la bamanciwale jugawale kɛbaw dagayɔrɔ minnu bɛ segu maraw la minnu bɛ san mara la minnu bɛ kayi mara la minnu bɛ ɲoro mara la minnu bɛ yelemani ka taa se fo kidali kɔnɔna fala ye wulikajɔ kelen don nin bɛɛ lajɛlen na ni pankuru ye bi yaasa maaw bɛ se k'u ka taa ni ka segu u ka baaraw kɛ cogo min na dugutagaw bɛ se ka kɛ cogo min na lafiya kɔnɔna na hukumu kɔnɔna fala ye an y'a ye k'a fɔ min ye segukaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la dogofiri armée a ye wulikajɔ kɛ ni pankuru ye mugujugu kɔni u taara keru kabini nɛgɛ kanɲɛ 4 waati n'o ye 4h du matin ye dugudenw yɛrɛ y'a yira sa k'a fɔ k'olu kɔni ye muguci kan mɛn kabini ka 23 kɛrɛfɛla la Nkomakura ale ni fala o masurunnaw la armée yɛrɛ ka bataki la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko waleya in kɛra dogofiri segu marabolo kɔnɔna na ka kɛ ni nin kalo in tile 14 ye o wulikajɔ n'o cɛsiriw u sera ka olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ye bamanciwale jugawale kɛbaa minnu bɛ munumunu salo la ye fala ye
a bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsilen don baro kɛlɛtigi ko sa ko k'a fɔ dugudenw ye basigi ni hakilisigi an k'o k'an taalan ye armée ka wulikajɔ bɛɛ kɛ kun ye min ye bamancoya ni jugawale kɛbaaw u bɛ se k'u bɔ baara la cogo min na falaye kununko fana armée ka wulikajɔ dɔ sen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sandarekaw fɛ Kayi marabolo la ka taa se Lamatara kɔnɔna ma bamancoya ni jugawale kɛbaa caman baden u ye olu kɔni bɔ baara la pewu minɛn minnu b'u bolo n'u bɛ baara kɛ n'o ye n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye n'o ye telefɔniciminɛnw ye n'o yɛrɛ bɛ wulikajɔ n'u ka cɛsiri kɛ ni minɛn minnu ye armée y'i bolo da nin bɛɛ lajɛlen ka fala ye k'a bɛɛ lajɛlen nɔɔni o nɔgɔtɔrɔya kelen fana fɛ cɛ minnu bɛ dugu ma sabula a kɛlen don sanfɛ ani duguma ye bi min ye olu maaw fana olu sera ka bamancoya kɛbaa damadɔw ye k'u tɛgɛ da olu ka fala ye eliko ale ka wulikajɔ o kɛlen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na maa minnu don sabula kɛlɛ sariya dɔ fana ye min ye ni min ma faamu muguda la fala ye i k'o minɛ i k'o di sariyatigiw ma u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni o ye n t'a dɔn n'o y'a sɔrɔ pankoro minnu wulila kunun ni kunna sini ko Bamakɔ kunna n'i y'a dɔw ye an kɔni ye an ye jani da a la dɛ i ka pɛtipɛtini ale ka telefɔni kɔni olu tɛ se fototalaw olu mana ye dɔrɔn u b'a fɔ k'a filɛ nin ye an k'o ja dɔw lajɛ fala ye an ka sɔrɔ ka segin ka na min ye an bɛ tila ka segin ka taa Kayikaw fɛ yen wulikajɔ min kɛra Surɔ n'o ye patrouille grande envergure ye ka tila k'o di pankoro ninnu jaabi ta hɔn nin ye Bamakɔ de ye pankoro ninnu bɛ wuli tan de i b'u taatɔ de ye kabi dugu mana jɛ nin baara ninnu de bɛ kɛ sen na yɔrɔ caman na fan o fan n'a fɔra ko bɛ yen Bamakɔkaw kɔni b'a a pankoro ta kan mɛ bi yɛrɛ ta an yɛrɛ fɛ yan yanni e kana biro la an yɛrɛ kun ɲɛna ko eliko in jigitɔ de y'a sa o a y'a sɔrɔ i bɛ yan dɛ ahan ale tun bɛ nin kana dugumana a tun bɛ nin kana se dugumana dɛ nka n'i y'o ye o fɔ o de ma ko minnu bɛ yɔrɔw lajɛ i b'a tɛmɛtɔ min ye fo duguma ta o ye jaw ni fɛnw tatɔ de ni sigana bɛ yɔrɔ minnu na k'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ donc armée bɛ nin baara min na bi an b'u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ taa sisan Kayikaw fɛ yen min ye Kayi wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan fala ye basigi ni lafiya u bɛ se ka na cogo min na Kayi kɔnɔna na bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na contrôleur principal de police n'o ye bi Kayi polisiw ka ɲɛmaa ye Tapa Jalo fala ye ko fo ka ninkura fiyɛ Kayi la maa min filɛ nin ye a dɔnnen don dɛ polisi bankun kan bi ale de directeur régional de la police ye Kayi bɛɛ b'a dɔn a ka wulikajɔ n'a ka timinandiya n'a ka galabu kɛnɛya la basigi ni lafiya bɛ se ka don cogo min o la Kayikaw ka lakana hukumu kɔnɔna na sa kalo in tile 12 n'a tile 11 tile 12 u ye patrouille belebeleba de munumunu Kayi a n'a lamini bɛɛ lajɛlen na wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan cogo min ye polisilakaw ye directeur régional de la police n'o ye contrôleur principal Tapa Jalo ye fala ye a y'a ka cɛden bɛɛ bɔ nkabu de dara koyi maa si kana wo to yen maa kana yɔrɔ si to yen n'i sigana fɛn o fɛn na a salo i kana ni a ye Tapa yan'a ka se Kayi kɔnɔna fala ye a y'a tɛgɛ nɔ bila min ye Gawukaw fɛ yen basigi ni lafiya min ye Gawukaw ka danaya don u ni ɲɔgɔn cɛ kibaruya sanuman k'o di polisilakaw ma a y'o baara min kɛ ye a b'a fɛ ka na segin o kelen de ka Kayi ale marabolo kɔnɔna na bingalikɛla siratigɛla banbanciwale ni juguya wale wolomasiri tabaw ka gun ka bi kuma bɛɛ lajɛlen ye kelen ye wulikajɔ ni cɛsiri maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min na min ye Tapa Jalo ye fala a ko polisiw kɔni u k'a bila u kunna ko dabu ye sunatu ye tuguni Kayi dɛ parce que dugu kɔnɔna y'olu de ta ye o i bɛ polisi yɛrɛ kɔrɔ dɔn ko min bɛ dugu kɔnɔna mara ɲɛnabɔ dugu kɔnɔna mara o de ale yɛrɛ kɔrɔ de y'o ye ale bɛ dugu kɔnɔna mara finitigiko n'a ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ donc an b'o fo baara in ale kɛcogo ɲuman na fala ye sanjiko a kɔlɔlɔntan tɛ han jɛkulu min sigilen don sa ka sanjiko bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ lajɛlen kɔlɔsi an ka jamana kɔnɔ ale ye a ka lajɛ kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔna na koyi min ye nin waati in na u ko min ye sanpɛrɛn kɔni a ye tiɲɛni kɛ kitakaw fɛ yen utu kalo septembre kalo tile 8 samiya yɛrɛ daminɛ ni sisan cɛ ji yɛrɛ ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na o bɛ bɛn yɔrɔ 42 ma min ye sanpɛrɛn ta ye o kɛra yɔrɔ 8 ye fiɲɛ kolon fandanbanda ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ min na fala ye o ye yɔrɔ 4 ye waleya minnu kɛlen filɛ nin ye sa maa 23 o de ni tora waleya ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ maa 34 olu joginna
min ye so 1,204 olu firila fala ye min ye gwaw ye gwa 2,621 o gwaw bɛɛ lajɛlen kɛlen no bi sigiyɔrɔ tɛ olu bolo maa 20,296 olu bɛɛ lajɛlen kɛlen no bi degun bɛ olu kan so tɛ olu bolo gouvernement sa k'a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ bi ni olu kɔni kɛlen no ka nin gɛlɛya ninnu sɔrɔ maa minnu fatura ka dugawudon kɛ u ye ala ka olu dayɔrɔ sumaya o t'a bali maa minnu bɛ bi wulikajɔ ni cɛsiri ka kɛ ka se ka ɲɛsin olu ma degun bɛ se maaw ma masa min ye équipe de sauvetage ye olu la kurakurayara zeyi gouvernement fala ye k'a bɛna na balo ta k'a di tɔni 538 o ye sumankisɛ o y'o ye o bɛna na di sukaro tɔni gramme 1,370 o fana bɛna na di sukaro la tulu litiri 358 o bɛna na di maaw ma min ye saniya minɛnw ye o 91 bɛna na di yɔrɔ dɔw la li min bɛ ni maa bɛ se ka dɔw ka sa ale ni balo olu bɛɛ lajɛlen olu fana 186 bɛna na di ka taa se sange sule o 525 bɛna na di safunɛ carton 186 o bɛna na di min ye dɛbɛn ye 590 o bɛna na di min bɛ se sa birifini belebelebaw fala nin ka d'aw yɛrɛ ye dɛ birifini belebeleba 490 o bɛna na o di basi 100 o bɛna na o di min ye gwa belebelebaw ye sa o 3 o bɛna na di gouvernement fɛ nin kɛkun ye sa maa minnu bɛ bi fala ye ni sigiyɔrɔ t'u bolo dayɔrɔ t'u bolo u ka duw tiɲɛnen don olu ka se ka kawari o yɔrɔ la yanni gouvernement ji ka jigin u dɔw ka se k'u ka yɔrɔw sɔrɔ min ye gouvernement ye fana n'o ye segu jɛgu maaw ye ko maa maa sigilen don kɔ tintini ba tintini ji tɛmɛ siraw kan u bɛna na olu la wulili daminɛ kalabankurakaw fɛ yen wulikajɔ fana bɛna na kɛ brigadiw fɛ sa minnu bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin jamanadenw ma nin degun in kɔnɔna na kibaruya di arajo siraw ni bɔlɔlɔ siraw la u bɛna na dɔ fara o fana kan ko nka ko sanji a kɔlɔsili dɔrɔn tɛ ji min bɛ walankata ka jigin an ka karew kɔnɔ yɛrɛ fala ye kɔjiw bɛ yen bajiw bɛ yen ji sigiyɔrɔw bɛ yen min y'an ka barajiw olu bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsili fana hukumu kɔnɔna na sa komi ye nin kalo in tile 10 fɔlɔ ko maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la ji bila bɛna na kɛ selengekaw fɛ yen nka ko kɔlɔlɔ tɛna na ye a la e k'o ma kɛ ka ban yɛrɛ wa sabula a kun ko septembre kalo tile 11 min ye degun ye k'o tɛna na se ka ye a ko la nka maa maa bɛ e ka suru kɔ la i ka suru ladala ji sigiyɔrɔ la bamakɔ kɔnɔna ni a lamini bɛɛ lajɛlen na kɔ tintin ni ba tintu ni ba bolo ko maaw ka wuli ka bɔ yen fala ye sabula bolikuma dɔn ka fisa an sen ka di ye o la sa dugudenw a ɲininen n'u fɛ u ka basigi ni kɔlɔsili bonya kosɛbɛ nin samiya waati in na koko kɛrɛfɛ yaala k'o dabila k'i jɔ pɔn sanfɛ k'o ka dabila sanjikɔrɔ mɔbili boli o ka jɔ telefɔni ci san kɔrɔ o ka jɔ maaw k'u hakili to u yɛrɛ la k'u yɛrɛ tanga ka maa wɛrɛw tanga ka maaw kisi bagan minnu bɛ yen n'olu bɛ colo o cololi ka dabila jinɔgɔw bɔli k'o fili yɔrɔjanw na a fɔ n'u nana bere ta an ka ma dɛ a i k'i b'o kɛlɛ bi a i bɛ bamakɔ bɛɛ ci parce que ne yɛrɛ ma min faamuya bamakɔka de bɛ sokura jɔ jinɔgɔ bɛ tɛmɛ a la a bɛ tɛmɛ a la ka taa don a ka so kɔnɔ a tɛ foyi fɔ awɔ an b'o kɛ dɛ ɔnzɔnu falayi k'i b'i sen na o i bɛ bolimafɛn na o kana pɔn kɛ i jɔyɔrɔ ye wa min ye paratorɛriw ye fana n'o ye sanjiminɛnanw ye a ɲuman ɲumanw ka ɲini sanpɛrɛn tɛ se ka mun gosi u k'olu k'u ta la ye telefɔni pɔrtabulu y'o fɔ wa min ye nɛgɛjuru ye a kɛra finiko nɛgɛjuru ye sa o a kɛra kuranfili ye o ala ka n'i ci ni san bɛna k'i bolo maga a la dɛ fala ye wa min ye ka t'i dogo so kɔnɔ so banbali so min ta i t'a cogoya dɔn ko maaw ka nin bɛɛ dabila yɔrɔ siganamaw ko an ka san minɛ yanni an ka tɛmɛ k'u k'o bɛɛ lajɛlen dabila u ka yɔrɔw ɲini yɔrɔ minnu na u bɛ se k'u yɛrɛ tanga kuma tɛ nin waati na ka kisi sanpɛrɛn ma sabula ko o fana pɛrɛnw b'a kɔrɔ kosɛbɛ yaasa sa ka nin bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan fɛɛrɛ minnu fɔlen filɛ nin k'an ka hakili to ninnu na yaasa sigi bɛ se ka nɔgɔya an bolo bamakɔ septembre kalo tile 12 chef de centre n'o ye colonel isa rawulu dana dabo ye ale ye sɛbɛn fa siri chevalier de l'ordre national don nin bɛɛ kɔfɛ fala ye nɛgɛjuru siraw fana dilen no han 801 ani 12 ani 001 n'i ma se k'o sɔrɔ i bɛ 810 10 ani 1 ani 15 810
ani kelen ani tan naani walima segu zegi yɛrɛ 80 331 b'u wele ni degun y'i sɔrɔ fala y'an taa yanfoyilakaw ka dugu min bɛ n'o ye deso ye sanubɔlaw olu taara sanu baara kɛ olu taara ka dingɛbaw ni fɛn minnu dayɛlɛlen to deso dugu bilama an ka taa muso k'a ɲɛfɔ i yɛrɛ k'a mɛn. Siniwa ko min kɛla man tɔɲɔ min ye Ala le b'a dɔn walayi ji filɛ nin ye ji donna denso du kɔnɔ nin tantɔ hali n'aw ye yɔrɔ baara sa ni jagoya n'a y'an ka mɔgɔ bila kaso la ka yɔrɔ baara jagoya la walayi i tun kan ka yɔrɔ lafa o ma yɔrɔ lafa donc ji filɛ nin ye ji bɛ ka don an ka du kɔnɔ ji donna du kɔnɔ ji donna an ka du le kɔnɔ tantɔ bon filɛ ji b'a kɔnɔ i ma mɔgɔw bloquer ye bon kɔnɔ ji bɛ du kɔnɔ o tɛ se ka bɔ walayi siniwa ko nin kɛla man tɔɲɔ yɛrɛ le ye walayi o ka tiniku janja ninnu filɛ tiniku janja ninnu filɛ o y'an tɔɲɔ dɛ walayi an tɛ yafa o ma an tɛ yafa dɛ walayi o y'an tɔɲɔ ba le don ni ko a b'a labɔ tɛ bɔn ka fɛn ye sa Falaye ni ye yanfoyila ye yanfoyila dugu min do Denso ninnu ka dugu k'a daminɛ salon ɲinansan février kalo kana se fo juin kalo ma u y'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ ka taa sanu bɔ u fɛ yen ko a kɔlɔlɔntan tɛ ko sanubɔlaw u bɛ taa ka dingɛw to u bɛ taa ka bɔgɔw to wa n'u ma farati olu ka dugu a bɛ sɔn ka don ji la Falaye nin ko senfɛ Densoka dɔw minɛna ka bila kaso la sabula ko sanubɔla ninnu u ka permis jamana y'u yamaruya ka to ka baara kɛ nka Densokaw ka sanu ko in a kuma ka ca kosɛbɛ kiiri kɛra a ko la dɔw minɛna dɔw bilara nka bi maa tɛ kaso la a ko la kɔlɔlɔ min bɛ a la kɛnɛ kan bi o de ye nin ye dugudenw yɛrɛ ye réunion kɛ bi sɔgɔma ni Ala sɔnna ma min mana bɔ o la fana ji kɛlen don ka degun min se olu ma bi k'a sababuya kɛ sanubɔyɔrɔ ko ye a kɔlɔlɔ de filɛ nin ye bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la maa si tɛ se ka don i ka so min ye ji ye a ye maaw gɛn ka b'u ka du kɔnɔnaw la a ye maaw gɛn ka b'u ka foro la a y'u gɛn ka b'u ka baarakɛyɔrɔw la se foyi tɛ u ye wa min ye maagɔn ye maa ma s'u ma fɔlɔ k'u dɛmɛ sabula welewelemada a b'o bila ka taga fo yanfoyila de yaasa u bɛ se ka n'u dɛmɛ cogo min na Falaye i y'a mɛn i bɛ taa nin dugu sugu sɔrɔ ko k'o mabɔ o ma gɛn o k'a sɔrɔ e yɛrɛ sera ka sira sɔrɔ ka se u ma donc u b'o degun de kɔnɔna na bi u kɔni ye welewelemada kɛ ko mɔgɔw ka ɲɛ u ma yaasa cogoya min na u bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔna na cogo min na Denso a maaw olu kun bolo sanubɔ in a kan ka kɛ lafiya ye olu ma sanubɔ in a kan ka kɛ hɛrɛ ye u ma nka u siranna mun ɲɛ baara kɛcogo la ani dugu kɛcogo la ani baara tun bɛ ka taa don yɔrɔ minnu na o de kɔlɔlɔ filɛ nin y'u kan bi sanji nalen ka don dugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen i yɛrɛ ɲɛ b'a la mototigiw filɛ nin ye u bɛ k'u kɛ ji de kan dugu fandɔn tɔw fana tɛ se ka bɔ tuguni maa caman bɛ yen olu kɔni ka duguba sɔrɔli ni sira sɔrɔli nin y'o fana nɔgɔyalen pewu o sen tɛ ji donna so minnu kɔnɔ nka n'Ala sɔnna a ma sini u ye kumakan minnu fɔ an na o da maaw tulo kan bɛɛ ni kelenya dɔgɔkun sɛbɛnni dɔgɔkun kelen o ta ko 4nan Falaye o bɛ daminɛ sini CICB la ka taa kuncɛ septembre kalo tile 21 ɲinan ta ye sa ko min ye an ka jamana kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ taa ka fɛn mun to maa bolo o ye tiɲɛ ye an ka laadakɔrɔw tiɲɛ o bɛ se ka kɛ bɛn sinsinna ye cogo di AES jamanaw kɔnɔ barosigi bɛna taa ko de kan an ye tiɲɛ min sɔrɔ an ka seko ni dɔnko la an ye tiɲɛ min sɔrɔ an ka taabolow la an ye tiɲɛ min sɔrɔ an ka jamana maracogo kɔrɔw la k'an ka t'o lajɛ n'o y'a sɔrɔ o bɛ se ka kɛ bɛn ni kelenya sinsinna ye AES jamanaw kɔnɔ dɔgɔkun kelen baara bɛ daminɛ sini Général d'armée Asimi a ko ɲɛmaya bɛ ale yɛrɛ bolo ni Ala sɔnna a ma min ye senari ye nin y'a ta ko 4nan ye jamana caman welelen don kɛnɛ ka Falaye min ye ministre général de corps d'armée Ismaël Wage
ale ka ministre so o de be ko in kunna sisan an bɛ taa kɔkan kibaru la Falaye urumaninkaw olu ka ministre min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna a ko ko iriso ka drone dɔ donna olu fɛ yen sentelimana na drone k'a kɔni donna olu ni Ukraine dancɛ la o hukumu kɔnɔna na sa baara in kɛra kalo tile 13 kunungo nka u y'a yira sa ko drone teliya ka segin kɔfɛ koyi olu kun ye fusée F16 dɔw olu bila k'a dɛndɛn nka u y'a ye k'a fɔ ko drone min don juguya ko kun t'a kɔnɔ olu m'u yɛrɛ bila dagirinda la OTAN y'a yira sa ko min ye Irisi ye ko fɛɛrɛ ka ɲini Irisi la u ka secrétaire général n'o ye OTAN secrétaire général Mark Rutte ale ko k'u bɛ kangari min da Irisi ye ko a bɛ ka baara min kɛ n'a ka misiriw ye bi k'a bɛ k'olu Europe jamana jatigɛ dɛ nanzara jamanaw Falaye ko misiri minnu bɛ Irisi bolo k'a bɛ se k'olu ka dugu bɛɛ lajɛlen la munumunu waati ni kunkurun kɔnɔna na OTAN ko sa ko o la a y'a ɲini a ka jamanaw fɛ u ka fɛɛrɛ sigi sen kan Lutsanikaw fɛ yen u ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ka labɛn kɛ yaasa Irisi ka balakacu minnu filɛ nin ye u yɛrɛ ka se k'a ko kunbɛn wa min ye Biélorussie fana ye n'o bɛ Irisi yɛrɛ fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ k'u ye datugu o fana ɲɛ u ka minɛn minnu tun bɛ bɔ o fɛ o sira fɛ o Europew ko k'u y'o dabila fɔlɔ in ale fana ko ko Biélorussie ko ale n'o dancɛ kɔni k'u ye da bɛɛ tugu hali nɛgɛsira n'o ye terrain Falaye n'o bɛ jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ Pologne ni Biélorussie u y'a yira sa k'u ye nɛgɛsira bɛɛ lajɛlen datugu min ye Palestine ye ale ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la sa yaasa lakodɔnni min fɔra diɲɛ seleke naani fɛ Falaye a bɛ se ka don ba la cogo min na Algérie ko sa ko o lakodɔnni min filɛ nin ye ko dɔ ka fara o kan koyi ko halisa ko maaw kan ka Palestine lakodɔn joona yaasa Palestine kana to den kɛrɛfɛ la Donald Trump ale ko kunungo Washington kaw fɛ yen ko ale b'a fɛ ka ɲangini ta ka ɲɛsin Irisi ma ko nka k'a bɛ min ɲini OTAN jamanaw fɛ Falaye k'u kana sɔn fiyewu u bɛɛ lajɛlen maa si kana jamana kelen kana sɔrɔ o la min bɛ Irisilakaw ka pétrole san Turki ni Hongrie ani Slovenie olu kɔni bɛ ka Irisilakaw ka pétrole san hali bi Falaye min ye Trump ye a yirula Amerikaw kɔni bɛ se ka kangaran ta ka ɲɛsin Irisilakaw ma nka ale b'a ɲini u fɛ fana Irisi dɔrɔn tɛ dɛ Falaye u k'u jija min ye Chinois ka minɛnw ye u k'olu fana sanni Trump ta ye tɔnɔko da ye a ko ko Irisi ka minɛnw pétrole ka to yen Chine fana ka minɛnw k'u ka douane sɔngɔ da o kan min b'a to o tɛ se ka san u yɛrɛ ka mɔgɔw fɛ ko n'o kɛra ale yɛrɛ b'u dɛmɛ Ukraine kɛlɛ la koyi min ye Américains u ka maa mafalen min bɛ n'o ye Marco Rubio ye ale sera Israël kunu ani Israël premier ministre n'o ye Benjamin Netanyahu ye u ye ɲɔgɔn ye senfɛ sa kumaw ye tali kɛ sɔrɔdasi ko la kuma tɛ maa minnu minɛnen don Gaza olu bɛ se ka bila cogo min na min ye yanni maa kofɔlen n'o ye Rubio ye yan'a ka se Palestine a kun taara Gaza yɛrɛ ka taa Américains ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma min ye Rubio ye a y'a yira fana k'a fɔ ko waleya min kɛra bi kunna siniko n'o ye drone ye Irisi ka drone donnen Polognekaw fɛ yen k'o bɛ kuma ɲɔgɔnya gɛlɛya kosɛbɛ OTAN ale ni Irisilakaw olu ni ɲɔgɔn cɛ halisa Ukraine ka kɛlɛko la a yirala sa Wall Street Journal fɛ sa ko olu ye kimɛli min kɛ Falaye ko kabini Trump nana fanga la ko dɔ de farala Irisilakaw ka bombardeli kan koyi u ka drone 600 ani 600 o de sera ka don o de muguci kɛ k'a daminɛ juillet kalo la ka na se an filɛ kalo min na nin ye min ye k'a sɔrɔ salon juillet kalo la Falaye 426 o de kun don u y'a yira sa k'a fɔ ko Irisilakaw yɛrɛ ka minisiri m'u ka wolomasiri tabaw ka ko kunna olu ko ko drone 361 olu kɔni olu y'o de kɛru Ukrainekaw fɛ yen nin waati laban ninnu na min ye Ukraine sɔrɔdasi 1330 ko o de fatura tile kelen ale kɔnɔna na halisa o ko in hukumu kɔnɔna na sa Falaye jamana caman bɛ ka siran u y'a yira sa ko Irisilakaw bɛ ka taabolo falen min ye Ukraine dugubaw ye u bɛ ka surunya olu la kuma bɛɛ wulikajɔ yɛrɛ kɛra sa ka se Kupianski ma Kupianski nin fana ko fana ka surun faaba la kosɛbɛ wa bɛ k'u kunda yɔrɔ minnu kan fana ni drone ni maramafɛnw ye ko a bɛ ka teliya suko ani dugusajɛ cɛ o la sa nanzarala jamanaw ko Falaye Irisilakaw ka jagokɛlaba minnu tun bɛ yen n'olu tun bɛ nanzaralakaw fɛ ni musaka caman b'u bolo k'u y'u bolo da olu ka nafolo minnu kan n'u y'o minɛ kabini ni Ukraine kɛlɛ wulila k'u bɛna o di Ukraine ma
a k'a yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye jamana minnu mana se u y'o baara kɛ sa ko Ukraine fana k'i hakili to olu la commencer baara la han i b'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ in daminɛ maa baden de bɛ yen mun ye jagokɛlaw ye mun ye kɛnyɛrɛye tigilamaw ye mun ye banki privé tigiw ye n'olu bɛ nanzaralakaw fɛ yen nanzaralakaw Ukraine kɛlɛ wulilen olu y'u bolo da o minɛnw bɛɛ lajɛlen n'o musakaw bɛɛ lajɛlen kan k'o bɛɛ mara u bolo kɔrɔ ye ɔ sisan k'u bɛna na o de ta dɛ k'o de di Ukraine ma ni jamana min ye min di ko Ukraine k'o ɲɔgɔnna la segin u ma sɔrɔ dɔw la kɛlɛ in fala ye diɲɛ kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen tɔnɔko ye sisan Iran olu ka conseil suprême de sécurité a y'a yira sa k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani bolo tɔnjɛkulu min sigilen don nucléaire ko kunna ko a n'o ye bɛnkan sɔrɔ k'u y'o tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na ko nka ko ni jamana o jamana fununa ka bɛn n'o bɛnkan in ye ko u n'a yira o tigi la k'a fɔ ko u dan ye min ye k'u b'o tɛgɛ o tigi la min ye Iran jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri a ye kangarimada kɛ Faransi ye ka kangarimada kɛ Allemagne ye ale ni Angleterre kaw k'olu de ka teli ka wuli k'u jɔ k'a yira k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani k'a don ta u k'a bɔ ta ko n'u ye fɛn o fɛn ta ka ɲɛsin olu ma k'a kana balu la dɛ ni ko min y'u sɔrɔ a ko senfɛ fala ye o kɔfɛ sa min ye maa kofɔlen ye a yɛrɛ taara Qatar kaw fɛ n'o ye Iran jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye OCI ale ka ɲɔgɔn ɲɛ bɛna na kɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ ni gosili mun taara ka ɲɛsin Doha ma n'o ye Qatar ale faaba ye Qatar yɛrɛ premier ministre ale fana ni Américains ka maa mafalenba dɔ n'o b'u ka kɛnɛ lakanako kunna fala ye min ye i b'a dɔn k'a fɔ ko o diɲɛ ko tɛ faamu Qatar Américains ka base baden de bɛ yen u ka minɛnw caman de bɛ yen fala ye Israël taara nin bombarder sisan olu bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ko k'u bolo di ɲɔgɔn ma ko ka o yɔrɔ lakana kosɛbɛ aw dun bɛ ka Israël fana senkɔrɔma don o tuguni han aw ni Qatar bolo tɛ ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn bolo ani Israël min fana nana o gosi an n'o fana bɛ ɲɔgɔn bolo ko k'a lajɛ sa ko bɛ se ka lakana cogo min na fala ye wulikajɔ caman fana kɛra nin tile in kɔnɔna na farajalakaw caman fɛ yen minnu bɛ ka Palestinikaw olu senkɔrɔma don olu baara kɛ a wulikajɔ kɛra Faransikaw fɛ yen dɔ kɛra Berlin Stockholm Madrid pour que k'a yira sa k'a fɔ ko waleya min bɛ ka kɛ Gaza a ma bɛn o ma bi a ma bɛn o ma sini wulikajɔ in a ɲɔgɔnna fana kɛra Marocains fɛ yen Tanger k'a yira sa ko nin ko in tɛ bɛn Sudan ale gouvernement k'a ɲini n'a fɛ sa k'a ka sɔn bɛn ma bɛn min ni États-Unis bɛna na k'o kɔkɔrɔ dɔ b'a ye ani Arabie Saoudite maa minnu bɛ yen olu ko k'olu tɛ jɛn n'o ye ko sabula min ye arabu jamanaw ye n'u ye bɛn ɲini olu marifa bɛ olu minnu bolo u b'olu n'olu sen bɔ furancɛla fanga o sigili la sen kan ko hali n'o y'a sɔrɔ Egypte b'a la u dalen don Egypte la nka tɔ ninnu k'u dalen tɛ olu la Cameroun fanga ŋwaradabaw fala ye olu jɛla ka maa kelen o sugandi n'o ye Isa Choroma ye Isa Choroma Bakari ko ale ka kɛ cɛbɔ ye cɛkɔrɔba ɲɛkɔrɔ koyi u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko kalata min natɔ don octobre kalo tile 12 k'olu b'u bɔlɔ jigin pewu u bɛɛ lajɛlen bɛ fara ŋwaradaba in kan n'o ye Isa Choroma Bakari ye k'ale ni belebele ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔrɔ ka fisa o awɔ ni ŋwaradabaw farala ɲɔgɔn kan o ka fisa Centrafrique ale bɛ ka min ye miliyari ba 12 ɲini yaasa a bɛ se k'a ka yiriwaliw kɛ cogo min na o kumaw olu sigira sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Marokokaw fɛ yen diɲɛ seleke naani magobatigiw bɛ yen minnu bɛ yiriwali baaraw kɛ ani fɛnw kɛ min ye Centrafrique ye ale kɔni taara yen ka taa damakasi kɛ k'a yira k'u bɛ se k'ale dɛmɛ Sudankaw olu y'a yira Somalikaw olu y'a yira sa ko yaasa ka se ka ja kɔngɔ kɛlɛ k'u ɲɛsin sɛnɛ ma duguden bɛɛ lajɛlen welilen don foro bɛ maa min bolo togoda bɛ maa min bolo fɛɛrɛ kɛnɛ bɛ maa min bolo bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ k'i ɲɛsin sɛnɛ ma nin waati in na Venezuelakaw fɛ yen min ye Venezuelakaw ka jamanakuntigi ye ale kɔni y'a yira sa ko nin waati laban in na olu ka jɛgɛmɔ bato dɔ Américains y'o lajɔ ka don o kɔnɔ k'o kɔnɔna bɛɛ lajɛlen mɔmɔ a ko ko waleya min filɛ nin ye k'o ma bɛn o ma nka yan'o fana cɛ sa min ye Américains ye k'u nana ni u ka sɔrɔdasi bato caman ye fo ka taa se 8 ɲɔgɔnna ma u bɛ k'a yira sa ko dɔrɔgukɛlɛ bato don ko nka k'olu b'a dɔn k'a fɔ ko dɔrɔgukɛlɛ bato tɛ ko min ye sɔrɔdasi bato ko o don k'olu ka bɔ u ka dagaw kɔnɔna na min ye Puerto-Ricokaw fɛ yen US armée n'o ye États-Unis ka pankurujigi kɛnɛw ye min ye n'o tun ye base navale Rooseveltkaw fɛ yen k'o bɛna n'o dayɛlɛ kura ye fala ye dayɛlɛli a bɛna kɛ Amérique ale ni Caraïbes jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko nin yɔrɔ in kun datugura ko nka ko bi ko lamɛrikɛn jamana ale b'a la k'a bɛ dɔ bɔ kɛlɛkɛminɛnw na ko nka k'a bɛ k'a ka kɛlɛkɛdagaw k'olu caya fan caman fɛ
Corée du Nord ye fala jawka che akoromuso fana be koyi Corée du Nord Kim Yo Jong no ye Kim Jong Un o koromuso ye k'a bɛ kangari ta ka ɲɛsin États-Unis ma ka ɲɛsin Corée du Sud ma ani Japon k'u ye ɲɔgɔn ye min kɛ ka sɔrɔdasiw bila ka ɲɔgɔn labɛn min kɛ k'u ɲɛ b'u la k'a kɔlɔlɔntan tɛ ka ɲɛsin olu ka jamana ma ko nka k'u k'a bila u kunna u bɛ sɔn ka kuran tigɛ maa caman na ɲinan han nin ye muso kumakan ye ko ye fala ye n'an bɔra yen Chine ni minisiri m'u ka jamana cɛ siran ɲɛnabɔ ko kunna ko Chinois sen tɛ kɛlɛ la u dato don kɛlɛ la u ti janfan ta ka ɲɛsin maa ma nka u ka nafa ye min ye u b'olu ɲini dɛ n k'i nafa ɲinitɔ de b'i don kɛlɛ la bari fala ye Europe de l'Est min ye Anglais fɛ ye maaw ye wulikajɔ kɛ ye ko yaasa min ye Angleterre ye sa ale ka kelenya ko k'o sinsin maa min bɛ sa n'o ye Tommy Robinson ye ale de ye nin jɛrɛ in kɛ maa 100 ani maa 10 olu de kɔni bɔra Amérique min ye Angleterre fa bɛɛ lajɛlen fɛ ka na jɛrɛ in na Lɔndurukaw fɛ yen waleya in kɔni kɛkun ye min ye ko maa bɛ Lɔndurukaw fɛ yen min bɛ Angleterre jamana kan n'i taalen n'o ye k'a fɔ sa ko e kɔni bɛna na ko de kɛ min tɛ bɛn o ma n'o ye papiye t'i bolo ko ka olu gɛn ko wa fana ko min ye Anglais yɛrɛ ye u ka seko ni dɔnko ko k'o don ba la sabula k'u y'a ye k'a fɔ ko min ye minisiri kura dɔ sigira intérêt kunna ko silamɛya kasa k'o b'o maa in fɛ kosɛbɛ waleya in fana kɔkarili o lajɛ fana kɛra maa 5000 olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ o fana kɛnɛ kan Anglais kelen ninnu olu fɛ yen Elon Musk i b'ale dɔn kɔni a ko ko Anglais fɛ yen k'u filɛ de ka wasabulon baarata min kɛ ko k'a ci ka bɔ yen dɛ a na kɛ u b'ale n'a ka nafaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛ Faransikaw fɛ yen fala ye k'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli b'a jasa k'a fɔ ko min ye premier ministre kura ye Sébastien Lecornu ale ni Emmanuel Macron ko 100 sira dɔ la maa 79 k'olu t'u fɛ han ko min ye Macron ye ani Sébastien Lecornu ko Faransikaw t'u fɛ bi u t'u fɛ sini sɛgɛsɛgɛli k'o y'o yira nka sa k'u bɛ k'a ɲini kamalen fɛ a ka wuli a ka taa wasabulon ka danaya ɲini k'o la sa ko vote de défiance ko a n'o sɔrɔ walayi Faransi u ka bɔ ninnu kɔnɔ nka bɛɛ n'i ka politiki kɛcogo don nansara jamanaw k'u ye ɲɔgɔnye belebeleba kɛ fala ye ɲɔgɔnye belebeleba min senfɛ sa u ye jateminɛ bɛɛ lajɛlen kɛ u y'a ye k'a fɔ min ye Américains ye olu kɛlen don k'a bilen k'a da u tɛgɛ farajɛ jamana minnu bɛ yen n'u tun bɛ sɔrɔ kɛ olu bolo gɛlɛya bɛ ka don olu la i n'a fɔ Ukraine n'a ɲɔgɔnnaw min ye farafinna jamanaw fana ye sɔrɔ tɛ ten tuguni fala ye i b'a dɔn u ye min bolo da k'u bɛna taa kalo la de k'u bɛ taa kalo yɛrɛ de kama koyi lithium min bɛ kalo la nickel min b'a la cuivre min b'a la dugukolo min bɛ yen n'o ɲɔgɔn tɛ a la k'u bɛ taa ye ko ka t'o sɛgɛsɛgɛ ko yaasa u yɛrɛ ka s'u yɛrɛ ka musakaw kɔrɔ k'aw fisa u ma dɛ ka taa kalo la ka taa kalo fɛsɛfɛsɛ lithium bɛ bɔ kalo la ye u k'o b'o la ye u k'anw to yen ko ye fala ye parce que i b'a dɔn ko alakɛlɛ tɛ kunbɛn a tɛ kunbɛn dɛ ko maa hakilima minnu ye jateminɛli kɛ kɔsa in na olu de ye nin kuma f'u ye k'o la sa ko u yɛrɛ ka yiriwali baaraw ani u ka mɔgɔw tangali kuma tɛ ka ɲɛsin dugukolo kalali ma ko caman na b'o la n'u sera ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan États-Unis kaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana maa minnu bɛ yen bi ni olu tun bɛ taasibila la ko halisa ko dɔw b'u ka taasibila la fala ye ka kɛ ni 11 septembre ye caman tun bɛ yen k'olu tun taalen don sɛgɛnnafiɲɛbɔw la olu seginna ka na olu fana fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kuluba ye halisa 11 septembre k'ale kɔni sangafow ani ka taa bɔ ɲɔgɔn ye ka foliw kɛ ko caman kɛra duw caman kɔnɔna na Américains fɛ yen nin dɔgɔkun furancɛ in na IS jamanaw seko ni dɔnko hukumu kɔnɔna na sa n y'a f'i ɲɛna cogo min sifinso o baaraw hukumu kɔnɔna na sa kɔlakaw fɛ yen min ye baara in a taara kɛ ye yaasa ka se ka danbe ni tabiyaw k'olu bɛɛ lajɛlen don maaninfinw kunkolo la Mali ale bɛna salon belebeleba défense o hukumu kɔnɔna na n'o ye BAMEX 2025 ye k'o bisimila an fɛ yan Famara hakili ale ye dɔ fɔ o la bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na an y'a fɔ sa dɔgɔkun kelen bɛn ni kelenya baara min bɛ kɛ ka kɛ ni an ka tiɲɛ ye seko ni dɔnko sira fɛ k'o kɛ ka baara kɛ
cɛnfuga jamanaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya INC o baaraw bɛ sen na sigida lakɔlɔsili hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ sigida lakɔlɔsili kɔnɔ ani yiriwali kuntalajan fala ye ko ale ni banki maaw ye ɲɔgɔn ye n'o ye banki mondiale ye kumaw ye tali kɛ min na sa dugukolo minnu tiɲɛna olu bɛ se ka dilan cogo min na minisiri muso o min ye maa minnu bɛ n'olu ye syndicat sinapro ye ani olu fana ye ɲɔgɔn ye u ka kuma bɛ tali kɛ maa min b'olu ka tɔn kɔnɔna na olu ka ko bɛ cogo di burkinakaw ko olu ye kan kura jɔ n'o ye gendarmerie kan ye sefa wari miliyari 1 o de donna a la n'a kunkan fɛ a kɛ kun ye halisa ka dɔ fara min ye burkinaka sɔrɔ a su ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ale kan Niger don min kɛrɛnkɛrɛnnen don farafinna tɔgɔ la n'o ye subahana mansin bɔlɔlɔ walankatali ye ko olu bɛna o ɲɛnamaya tako 26nan in ko ni irisilakaw de bɛna jɛ k'o kɛ a kɛ kun ye min ye sa irisilakaw ka se ka lakana sigi u fɛ yen lakana min bɛ tali kɛ kosɛbɛ dugudenw ni dugubaw olu kɔnɔna na Algérikaw olu ka jamana ɲɛma ale ye premier ministre kura o sugandi premier ministre yɛrɛ sigira ko a m'a ka gouvernement yɛrɛ sigi ka ban wa sen kan min ye Egypte ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko arabu jamanaw k'u ka jɛ fala ye ka kɛlɛbolo sigi maa min bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan sa nin ko in na Egypte y'a yira sa ko arabu jamana fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka nin ko in sigi sen kan n'o ye force conjointe de l'union arabe ye ale kɔni bɛna n'a nu minɛ a ka d'a ye jamana minnu ka don a kɔnɔ o ye Maroc ni Algérie ye ka fara Arabie Saoudite ni Qatar ni tɔw bɛɛ lajɛlen kan nka ko ɲɛmaaya o bɛ to ale bolo danganya o bɛ to Arabie Saoudite bolo jamana wɛrɛ n'a lajɛ min bɛ se ka fara u kan ka nin baara tɔw bɛɛ lajɛlen kɛ danaya ale hukumu o kɔnɔna na nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruyaw la k'a fɔ dɔrɔn farikolo ɲɛnajɛ ta nasira fɛ min ye an ka denmisɛnninw ye zen kɔni u garisigɛ ma diya kosɛbɛ fala ye musomaninw kɔni olu de ta juguyara kosɛbɛ sabula Côte d'Ivoire o la y'an ci kunu demi-finale la bi finale la olu ni Egypte ye ɲɔgɔn sɔrɔ Egypte ye 66 ani 54 kɛ olu la ka kupu ta cɛlamaninw kɔni an ka cɛmaninw olu sera ka jɔyɔrɔ sɔrɔ min ye jɔyɔrɔ sabanan ye sabula olu kun ni Cameroun de tun bɛ ɲɔgɔn na o nɔfɛ u ye Cameroun baci bi yɛrɛ k'o jɔnjɔn sɔrɔ n'Ala sɔnna ma sini an na segin nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan ani jɔyɔrɔ ko ani 5 majeur ko an ye jɔnjɔn wɛrɛ minnu sɔrɔ k'olu bɛɛ lajɛlen na maaw tulo kan k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an bɛ dugawu kɛ sa Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisigɛ Ala ka tile hɛrɛ tɔ bɛɛ lajɛlen caya fajiri Ala k'o yira an na fala ye k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn minnu sɔgɔlen na minnu bɛ k'an lamɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen aw ni ce a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 9 an na kibaruya wɛrɛw d'aw ma min ni si tɛ kelen tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferco ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka nkalon bɔ an da an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36